Kɔnɔ, Conseil national de transition, CNT, le président Malick Diaw, son excellence Malick Diaw y'a datugunan cu a kɔnɔ 100 100 100 100 100. Le président de la CNT, monsieur son excellence Malick Diaw, o ye ne yɛrɛ kelen dɔgɔnin ye. Masa min ye Ala ye, Malick Diaw y'a datugunan cu a kɔnɔ. Oui, ne banna lamɛnbagaw, c'est à dire tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la. Masa min ye Ala ye, mɔgɔw de bɛ anw ka CNT kɔnɔna la minnu jɛ u b'a kɛ des membres de CMAS, u tɛna baarayɔrɔ la, u t'u sara mɔgɔ la, mun jɛ u b'a kɛ. Ils ont l'accès à toutes les informations sensibles dans notre pays. En même temps, ils sont payés sans être présents dans notre pays. Masa min Ala ye, Malick Diaw ko ko tɛ kɛ tuguni ale sigilen ɲɛna. A b'a dɔn yanni a ka nin décision ta, a y'a fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna ko si ça vient du Mali, que le Mali ne sera jamais divisé devant lui, ses yeux. C'est-à-dire que Mali partition, que ça, ce n'est pas même, ce n'est même pas l'ordre du jour d'en discuter. Donc, de ce fait, Malick Diaw a une décision ta devant tout le monde. An bɔra ka lettre min sɔrɔ, an bɛn'o de kalan aw ye. Donc, on va vous lire tout. On va vous lire tout. An bɔra ka message min sɔrɔ, an bɛna a bɛɛ da aw ma tout de suite. Donc, an bɛ kuma la heure min na, a yiralen bɛ k'a fɔ décision numéro 025, ko décision numéro 0 fu o ni 25 porte suspension de certains membres du Conseil national de transition. Ko nin décret min bɔra, n'o ye décret 0 fu ani 25 ye, ko nin décret in a bɔra de k'a yira k'a fɔ maliyɛndenw na ko mɔgɔ dɔw bɛ CNT kɔnɔna la, ko olu u bɛna suspend ka b'u ka baara la. Le président du Conseil national de transition vit la Constitution, vit la charte de la transition modifiée, vit le règlement intérieur, vit la décision de la rémission du bureau du lundi 23 octobre 2023, ko sariya fɛn fɛn b'ale ka bolo kan, nin Maliki kumakan de ye, sariya min ye constitution ye, sariya min ye article ye, sariya min ye réglementation ye, sariya min ye décision ni réunion minnu sigi kan ka fɔ kɛra minnu na. Donc ko bi lundi don ale e e e e kunu lundi, n'o kɛra kunu, ale ye nin décision ta, n'o ye tile e kalo tile 23 ye, mashallah, octobre kalo tile 23. Décide k'a ye décision ta. Article numéro 1, article fɔlɔ: les membres du Conseil national de transition dont les noms suivants sont suspendus pour 30 jours à compter du lundi 23 octobre 2023 pour absence non justifiée lors des travaux des commissions et des séances plénières de la session d'octobre 2023. Masa min ye Ala ye, CNT baarayɔrɔ de ye, maa si ba ka gabuguda tɛ. CNT baarayɔrɔ de ye, maa si ka bulonda tɛ. CNT ye maliyɛndenw ka impôt wari o de bɛ ta k'a fara ɲɔgɔn kan ka hadamadenw sara n'a ye walasa ka taa jamana ka baara kɛ. Masa min ye Ala ye, ne balima lamɛnbagaw, o CNT kɔnɔna la, mɔgɔw de bɛ yen, u bɛ sara hali masa min ye hara ye, réunion u tɛna réunion na. Donc Malick Diaw, le président du CNT, a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu k'u suspendra, baara t'u bolo, u ka baara jɔra pendant 30 jours, tile 30 kɔnɔna la, ka d'a kan ko ni mɔgɔ ninnu k'u ye réunion jɛ, u b'a fɔ réunion min ma ko des sessions de plénière de session d'octobre, octobre kɔnɔna la, réunion baden de tun kan ka kɛ. Masa min Ala ye, o octobre réunion na, n'o ye jamana taabolo ye, ni mɔgɔ ninnu ma kɛ o kɛnɛ kan. Donc de ce fait, ale Malick Diaw y'u suspend tile 30 kɔnɔna la. O mɔgɔ jɔnw ye? Monsieur Mohamed Ag Intalla. Monsieur Mohamed Ag Intalla, ale bɛ CNT kɔnɔna la depuis Faidherbe bɛ balolen. Mohamed Ag Intalla bɛɛ bolo ko il est intouchable. Ja o tɛ Malick Diaw ka heure ye, ayi, o ye mɔgɔ tɔw ka heure de ye. N ka cɛ 10 kilos, ale ma nɔgɔ dɛ. La ilaha illallah, o de ye Malick dugulen tɔgɔ ye. Mɔgɔ minnu b'a dɔn, u b'a wele ko 10 kilos. 10 kilos ma ɲi a bɛɛ nana kira cɛ. N ko ne ɲɛ b'a la tuma dɔ kɛra Maliki tagalen Irisi la ani Irisi la minisiri u ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. Ne ye body langage ne y'a lakɔlɔsi mɔgɔ caman ma remarqué ne ma sɔn ka analyse ba k'a kan. N ka cɛ Irisikɛ de ye Maliki tɛgɛ minɛ k'a b'a essayer ka Maliki tɛgɛ firifiri. La ilaha illallah kɛra baara ye Irisikɛ bolo. Aw hakili b'a la k'a taga laban min kɛra Irisi la. Yɔrɔ min na a bɛ photo ta ni Irisikɛ ye. Irisikɛ y'a bolo minɛ. Irisikɛ y'a essayer k'a b'a bolo k'a bɛ Maliki yɛgɛyɛgɛ quoi parce que a b'a la Maliki yɔrɔ Maliki c'est un gars souvent non mɔgɔ belebeleba tɛ. Donc Irisikɛ de y'a bolo minɛ. Ne y'a yɔrɔ faamu parce que an bɛ langage corporel kalan. Irisikɛ y'a bolo de minɛ. Il a ale ye Irisikɛ bolo minɛ modestement. Irisikɛ kɛlen k'a bolo minɛ. Irisikɛ y'a essayer k'a bɛ Maliki yɛgɛyɛgɛ quoi. Non n ko n ka cɛ 10 kilos y'i jɔ ni Irisikɛ ye. La ilaha illallah. Sɛnɛ ɲɛ bɛ Irisikɛ ɲɛda la. Irisikɛ ɲɛda ginna ka changer ten. C'est-à-dire Maliki ye posture contrôlée un coup sec. Donc depuis yen n'i bɛ langage corporel dɔ b'a dɔn ko Maliki ye mɔgɔ sugu min ye. I ye faamuya. C'est-à-dire mɔgɔ min don i kana s'a ma dɔrɔn. I ye faamu. Donc de ce fait u ka monsieur Mohamed Hag Intalla n'a bɛ bɛɛ kɔnɔ ko ale ka di Mali ye. N ka cɛ le président de CNT Maliki Diaw son excellence n tɛ tan tɛ mɔgɔ ci n tɛ n sara mɔgɔ la a y'a datugu n na kɔnɔ. Ko CMAS n'i tɛ fara Mali kan i bɛ gɛn ka bɔ Mali nafoloko la wari tɛ di mɔgɔ si ma tuguni i ka jamana in ci. A b'a dɔn Sogɛli nin kuma in souligné très éloquemment il y a quelques mois de cela. Sogɛli y'i kanto k'a kana kɛ mɔgɔ si kɔnɔ ko tu seras payé pour battre, pour prendre cet argent pour battre notre pays. Sogɛli ye kuma in il a mis ça entre parenthèses mais c'est des choses à analyser. Sogɛli y'i kanto ko il va challenger tous les Maliens. K'a kana kɛ mɔgɔ si kɔnɔ ko Mali bɛ nafolo ta ka d'i ma i k'o wari ta i ka Mali kɛlɛ. Or donc de ce fait Mohamed Hag Intalla ale gɛnna, il est suspendu pendant 30 jours an bɛɛ b'o laban dɔn. O ça c'est pour les côtés judiciaires. Nous suspendons dɔrɔn o kɔrɔ k'u bɛ gɛn dans 30 jours décision bɛ ta k'i gɛn. Parce que dans le monde corporate i bɛ mɔgɔw gɛn i bɛ suspension de kɛ o la human ressource mɔgɔw parce que human ressource b'a fɔ ma k'i ka mɔgɔ suspend o b'a sɔrɔ k'a fɔ ko gɛnni banna quoi. C'est pour apaiser les tensions o dɔrɔn de y'o ye sinon c'est des hommes renvoyés. Donc Mohamed Hag Intalla il a été suspendu pendant 30 jours. Monsieur Mohamed Ali Hag et Matahel, Mohamed Ali Mahad Matahel, ale fɛnɛ gɛnna, ale fɛnɛ suspend a fɛnɛ bɛ gɛn. Monsieur Ali Akan Hag Suleiman, Hagag Hag Suleiman, ale fɛnɛ suspend 30 jours a fɛnɛ bɛ gɛn. Monsieur Boubacar Sidi Tal Sidi Al, o fɛnɛ suspend. An bɛ bɔ mun kalama an ka cɛ dɔ fɛnɛ bɛ yen n'ale wari ɲagami, ale fɛnɛ y'a ka décision di ka yira k'a fɔ ko a bɛna a ka tribunal la taga k'a b'a préparer. N ka cɛ Mali kura in a bɛ yan dɛ. Mali kura in bɛ yan an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni mais kulonkɛ banna dɛ. Donc nin bɛɛ b'a yira la k'a fɔ an ɲɛna ko Kidali minɛli c'est indispensable. Kidali minɛli ye diyagoya de ye. Foyi t'a bali fo Ala ka masaya. Nin ye break news ba de ye an ka jamana kɔnɔ. Donc n'i nana lajɛ ninnu ye CMAS mɔgɔw de ye. CMAS mɔgɔw fɛn fɛn bɛɛ CNT kɔnɔna la a bɛɛ de gɛnnen filɛ nin ye tan. Ils ont été tous renvoyés sans exception. Parce qu'ils n'arrivent pas à décider de quel côté il veut être. Donc, en se rendant devant la non seulement tu n'as non seulement tu es ils s'en fichent de notre, du pays, le Mali, ou bien qu'il y Mali, alors qu'il était Jamana Bouna. Donc, en même temps, il ne vient même pas au boulot, on est en train de le payer. Pas une seule fois, où il y a un. Donc, de ce fait, la décision a été prise hier, ou suspendue. Donc, au retour, ou bien il y a des 30 jours, il y a ban. Donc, il y a banni. Mali a sa position, il a. Quand tu fais partie des CMAS, tu ne peux pas t'appeler le Mali. Ni le CMAS, il a essayé avec le gouvernement. C'est très simple que ça. Donc, c'est tolérance zéro. C'est fini. Vraiment, en maintenant, mais vraiment, on est tantôt bi, on est président de la République tantôt, on est président de CNT tantôt, on est Choguel Kokalla Maïga tantôt. On est Mali de ñoom bɛɛ, mɔgɔ mɔgɔ ko ko Mali ka bɔ jama la, bɛɛ ka foli bi yan. Donc, au kɔlen na sa, a yɛrɛ bɛ k'a fɔ, article numéro 2, cette suspension consiste à l'interdiction de participer aux activités du Conseil national de transition et à la porte du bénéfice du salaire et des intermittents. C'est-à-dire, ni break badi, a yɛrɛ k'a fɔ ko ni suspension in k'a tɛ dan dɔrɔn ko suspendement wari min bɛ d'u ma o tɛ d'u ma, labirili min bɛ k'u kan n'a bɛ fɔ o ma ko indemnité o fana tɛ d'u ma tuguni. En même temps i t'u da don CNT ka kuma foyi la. Donc en un mot, Ni suspension c'est très sévère. Avec comme il gagne ka ban quoi. Mais on dit suspendre, c'est d'être modérate avec le mot. C'est-à-dire qu'il faut qu'on suspende, ou qu'il kuma kɛcogo tiɲɛ de. Parce que n'i ye mɔgɔ suspend, i t'a ka droit minɛ a la. Mais u suspend 30 jours, ka tila k'u ka droit bɛɛ minɛ u la. Indemnité t'u kan, u se ka kuma CNT tɔgɔ la, wari dɔrɔmɛ kelen tɛ d'u ma. Donc ils ont été renvoyés. U datugunan tunu kɔnɔ, un coup sec. Deuxième article. 3 et troisième article. Les gesteurs, les présidents de commission et le secrétaire général sont chargés à l'exécution correcte de la présente décision qui sera enregistrée, publiée et communiquée partout où besoin sera. Ko bon, ko ni décision min taara, ko a bɛna publier ni ka a ɲari ka taa diɲɛ fan bɛɛ, yɔrɔ yɔrɔ ni mɔgɔ min mago b'a la, pour que bɛɛ ka dɔn ka fɔ ko nin décision de taara, ni ne taara bi, ni ne taara sini, wa hɛrɛ bɛ tilen, hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tilen. Donc vraiment, et nin ye nouvelle ba de ye, nin ye nouvelle ba de ye. An b'o la heure min na, an bɔra fɛnɛ k'a mɛn sisan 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 ko kunun, retrait de la MINUSMA du camp de Aguelhok. Aguelhok ka camp min bɛ yen, MINUSMA y'a ka wa wɛrɛ ka bɔ yen. Nous constatons cependant avec beaucoup de regrets que ce retrait n'a point fait l'objet de rétrocession aux FAMA, comme stupide dans le calendrier d'occupation les emprises MINUSMA par les FAMA. Cette situation de départ précipitée de la MINUSMA met en péril le procédure entamée et menace la sécurité et la stabilité dans la locale d'Aguelhok. Donc, MINUSMA bɔra d'Aguelhok kunu ka sɔrɔ u ma sariya bonya, parce que i se ka girin dɔrɔn ka taga, c'est-à-dire calendrier de bɛ yen, Mali ni MINUSMA bɛnna kan. Donc u girinna ka taga ten ka sɔrɔ m'u sara famaw la. Donc n'u siɲɛ filanan o siɲɛ sabanan u bɛ k'o kɛ. Donc u ye nin fɛnɛ kɛ d'Aguelhok, ce qui fait que ça rend les choses un peu difficiles, parce que u bɛ fɛ ka jamana saboter. Donc c'est ainsi que ce mardi 2024 et c'est ainsi que ce mardi 24 octobre, les terroristes ont profité de ces désordres pour s'introduire dans les camps et détruire plusieurs installations. Ils ont été neutralisés par les vecteurs aériens des FAMA. Donc, au Kélé, bi, parce que MINUSMA a essayé que Aguelhok bla, ka sɔrɔ min sara FAMA la kunu. U ma foyi fɔ Mali gouvernement ye. O kelen, terroristes tagara sisan ka taga camp occupé. U taalen camp occupé, la ilaha illallah, taburu sɔsɔ a bɔr'u la kama bɛn. Ne bala nɔbɛbagaw, n ka cɛ cili dar'u kan, aa hali garankɛ t'u da bagolo kan. An ka vecteur aérien minnu bɛ sanfɛ, olu surul'u kan k'a bɛɛ faga sans exception. An ka vecteur aérien min bɛ sanfɛ, o surul'u kan k'u bɛɛ faga sans exception. Donc o kɛra bi sɔgɔmada in na, parce que u y'a essayé k'an saboter, ka taa an ka camp, ka taa occuper, parce que MINUSMA ye camp bila en plein vol, ka accord violer tuguni, alors qu'aw hakili b'a la, il y a quelques jours de cela, et Diop a causé avec la MINUSMA. Diop a dit à la MINUSMA très clairement, on a des accords, on a des agréments, il faut leur suivre. Mais masa min ye Ala ye o yɔrɔ don, aw hakili b'a la, fo ne ko n ko nin ko in maloya bɛ ka caya, fo ne ko aw ma n ko an ka bɔ k'a fɔ an ka jamana ɲɛna, u ka MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. N ko hali ni mɔgɔ min tɛ sama min yɔrɔ la, i b'a dɔn ko jifilen tɛ yen. N ko u bɛ ka mun kɛ gouvernement la tan, n ko kuma bɛ se ka bɔ gouvernement da kɔnɔ. N ko il est temps que les Maliens sortent et demandent départ sans délai de la MINUSMA. Ne m'o fɔ aw ɲɛna, il y a une semaine ou 2 semaines de cela. Donc an ɲɛ b'a la, sans plus tarder, u filɛ nin tuguni ka mobili wɛrɛ kan na. I b'a dɔn ne ye fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna, l'habitude c'est comme seconde nature de la personne. Mɔgɔninfin, n'i ye molobaliya diya hadamaden na, a bɛ segin a kan de quoi. Tant que n'i ma a basakili ci, parce que u y'a kɛ siɲɛ kelen, u b'a kɛ siɲɛ fila, u y'a kɛ siɲɛ fila, u b'a kɛ siɲɛ saba. Bon, n'a ma ɲɛ, u bɛ ka nin kɛ anw na, fo ka n'a se a bɛ kɛ attaque ni fɛnw ye, fo ka n'a se u b'a essayer k'u b'a fɔ k'u y'an ka camp occupé. Donc malgré qu'on bɛna taga déjà, malgré qu'on sort et de les dire d'aller tout de suite, c'est tout. O la foyi, rien ne sera surpris. Donc je crois que nin kɛlen in kɔfɛ, gouvernement bɛna décision dɔ ta, parce que nin kɛra sɔgɔmada in na de, u kɛlen ka taa camp occupé, gouvernement y'a mɔgɔ bɛɛ faga sans exception. Mali fama, l'armée malienne monte en tasuma kisɛ blindé, u y'a bɛɛ faga sans exception. Mais problème ye mun ye, u bɛna segin nin ɲɔgɔn wɛrɛ kan avant décembre. Donc moi je crois qu'il est temps que comme décembre tɔ ye kalo kelen dɔrɔn de ye, an ka f'u ɲɛna dɔrɔn k'u ka taga. Mɔgɔ min kan ka taga décembre, n'i ko k'u ka taga novembre, o tɛ kuma jugu ye quoi. Ni tagali b'i sɛbɛ ma. Quand tu dois départir le décembre, et on te dit, on te dit de faire votre bagage en novembre. Ça doit être, parce que normalement, dans les cas normaux, le Mali doit avoir des plans en compte, parce qu'on parle seulement que 2 mois ici. Décembre, le 31, au Mali qu'on a là. On est en fin d'octobre. Donc, en vrai dire, on a que 60 jours. Donc, je crois que ça sera nécessaire. Pour une bonne fois, ou là, en tant que blanc, faut qu'on a assez marfatini forma. Parce que nous, c'est l'ennemi total de notre pays. Donc, ala kanga fama kanda, ala kanga jamana sutura. Donc, ne bala na mabao, ne break nous bade. Les femmes. Ne break nous bade, mon frère ne ka keta nga jamana kona la. Donc, ala le mec a fo bela, ko aménagement, il est fort, c'est ma moro, ou ga mamuru munu be CNT kona la, sans exception. Et je dis bien, sans exception. Maliki Diaw ya begen a bo, et, c'est-à-dire, aya begen a bo CNT kona la, sans exception. Ouais, ouais, sans exception, à Béguin. Donc vraiment, on est très fiers de Maliki Diaw. Son leadership est à féliciter. Donc, on y est, je suis au beau milieu du travail. Donc, Tamba Tebolo Kassou Djanké. Mais il y a un beau sou là. Mais il y a un là qui est très très important. An Malien Dion, an beau sou, an beau non kalama. Nklobe moro la, jamana kona la. Moro beka foko. C'est-à-dire, ko anga et attends, je vais essayer de me réinstaller là. Donc, nklobe moro la, on va fo ko masami alaye, kanga essayer ka et moro manga ta, wori manga saraka moro ta, kata mairie ni fonga. Koko wori, koko cancelé, comme on taf. Donc j'aimerais prendre l'opportunité quand Malien un conseil donné au rôle là. Les familles, les Américains. Amérique, le pays le plus riche du monde. Donc on a kalama ko Chine, Chine est le premier mondial et financièrement. On m'a parlé de là. Parce que Chine aura du rumbe américain on a. Amérique au World Amérique. Donc de ce fait, moi mon kalama, comme Robert Mangani pour le milieu de la là. Parce que ko o wari min kan ka sara gouvernement ye walasa ka se ka taga u ka papier ta ko o wari kan ka canceler. Ne bɛna fɔ malien denw ɲɛna sans c'est-à-dire sans filtre. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ i ka jamana ka jɔ, o tɛ se ka kɛ diɲɛ fan si. Il y a pas de free cadeau dans ce monde. Il faut que malien ka bɔ fuko de la. N'i ko k'i ka jamana ka jɔ, jamanadenw bɛ wari min di gouvernement ma, o de bɛ kɛ ka jamana jɔ. Gouvernement te wari prêter a yɛrɛ ye, Mali ma se o niveau ma fɔlɔ. Donc n'an bɛ fɛ jamana in ka jɔ, il faut k'an ka se ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Aw se ka fɔ ko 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 k'aw bɛ k'aw bɛ c'est-à-dire ko aw b'a fɔ fiyan, a b'a fɔ ko n kara. A se k'a fɔ ko aw ka jamana ka jɔ, ko jamana ka kɛ Singapour ye, jamana ka kɛ Amérique ye, jamana ka kɛ Chine ye, mais aw tɛ fɛ ka dɔrɔmɛ kelen bɔ ka jɔ aw ka jamana kɔnɔna la. Fu tɛ foyi ɲɛnabɔ diɲɛ fan si. E yɛrɛ ma kuma mɛn ko fu wa? Fu ne règle personne. Anw maliyɛnw filɛ défaut dɔ b'anw na. Fu ka d'anw ye trop, an ka fu kɔrɔ fɔ. Fu. Fu ye zéro de fu. C'est zéro dénominateur. Nafa foyi tɛ fu la. Donc ni e ko k'i bɛ taga papier ɲini jamana kɔnɔ fu, jamana bɛ se ka mun de k'a yɛrɛ ye? Mɔgɔ se ka fɛn kɛ den ye. Il n'y a rien, il n'y a pas de valeur. C'est valeur absolue. C'est nul. Nafa t'a la. Donc c'est très très important en hakili to la. Donc wari min bɛ ɲini aw fɛ, 200 400 min bɛ ɲini aw fɛ, k'a ka taga di mairie ni fɛnw na, c'est tout à fait normal. Mais mun man ka kɛ, mɔgɔ dɔ k'a fɔ k'a b'o wari yuruku yuruku, k'a b'o minɛ o la, o yɔrɔ la o bɛ kɛ gouvernement ka côté. Mais ka wari di i ka gouvernement ma, i ka papier ko la, i ka identité ko la, i ka passeport ko la, i ka permis ko la, ça c'est ce qui rend un état. N'i y'a ye Amérique jɔlen don, n'i y'a mɛn Amérique baara bɛ yan, parce que mɔgɔ bɛ impôt min sara Amérique, o de la Amérique jɔlen don. Amérique ka secret bɛɛ y'a ka impôt de ye. Mais olu ka avantage ye mun ye, mɔgɔ tɛ impôt wari ta k'a dun. Donc yuruku yuruku tɛ yan. Donc c'est très très important an ka dɔn fu conséquence ye mun ye. Fu tɛ mɔgɔ si kɛ fɛn ye. Fu tɛ jamana jɔ, a tɛ du jɔ, a tɛ mɔgɔ si la taa ɲɛfɛ. Y a rien sans rien. Hali Ala yɛrɛ ka silamɛya la, nothing come from nothing. There is no such nothingness. C'est-à-dire foyi tɛ bɔ fu la, foyi se ka bɔ fu la. O la mɔgɔ minnu dalen tɛ Ala ko la, u bɛ ɲininka ko jɔn de y'u dan. N'u ma se k'o jaabi, u bɛ ɲininka ko jɔn ye diɲɛ dan, jɔn ye sankolo dan, jɔn ye dugukolo dan. Parce que foyi se ka bɔ fu la fu kɔ. Donc n'i ko ko gouvernement ka fɛnw di fu, ko permis ka ta fu, carte ka ta fu, recrutement ka kɛ fu, wari foyi tɛ di fu. Donc n'o kɛra, jamana bɛ kɛ jamana fu de. Donc c'est très très important an ka hakili t'o la quand ça vient de notre État. Donc il y a pas, il y a, c'est-à-dire fu tɛ foyi sɔrɔ ni fu tɛ. Ça c'est très très important. Mun bɛ bɔ k'o fɔ a ye très rapidement sur carte kɔnɔna la. Ni ne tun bɛ bolo ka d'aw ma. Until next time. Ciao, k'an bɛn. Salamu alaikum.